بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري كرو بونا فلا بافوي بسم الله وجارانيه بافوي سيجي أمبكو وفنان بناما أمبسك فونيو كم أمبكو ويتشين كو كلماني ويتشين مكلي بامبلي دماني كوتي بمن كوتي ويتشين كلاتي كوجو قبله مغو نو ويسكيلا أهوكلو فونيو كو جاغواي onga atiban alo ko re ko misilali shiti temenne ani nyika yochen ne ko tugudi ko mani nebi wolo me mani nyiti wolo ko nyibi bo dala ka soro neba kono ko nyibi niki abi kun ubuto da kono ubu barake nyofe yochen ko donc harama de fana munna amse ko kenyi ani ne da kono do de nyiliga ko abi kele kele manga sigi bali manga gele adu sigila Allah akbar kanga ke wati nakira kaban abi hakilo de nyoma nam ba bana witmani mo wato kanga keti ko kele ekien jo kele fana ekien mais ko ni ko bi jo kele beke ko ala bay beke kele kele o chen ma jo bi ko chomana ablet sugo bekele ke ya fam ko muna yi jo kele itsugo bekele Allah akbar note kuma bɛɛ bɛna ye kɛlɛ la Allahu akbar bon ne yɛrɛ kɛlɛ la kuma bɛɛ mɔgɔw tɛna ɲɛɲini tuma dɔw k'a fɔ ko munna aw bɛ kɛlɛ la o bɛna fɔ ko karisa yɛrɛ bɛ kɛ sɔntigi k'a sɔrɔ mɔgɔw ma ɲɛɲini yɛrɛ naamu k'a sɔrɔ n'a ɲɛɲinina a b'i k'i jo b'a la nka k'a sɔrɔ kuma bɛɛ e bɛ kɛlɛ la kuma bɛɛ bɛ kɛlɛ la naamu i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw t'a ɲɛɲini sabu a bɛ kɛ negebɔ ye a bɛ kɛ negebɔ ye n'a kɛra negebɔ ye mɔgɔw de bɛ jalaki k'a sɔrɔ kuma dɔ i jalaki tɛ ayiwa bamananw ko nafa si tɛ kɛlɛ ni nimisa ko o ye tiɲɛ ye kɛlɛ mana kɛ cogo o cogo tiɲɛni bɛ bɔ a la a mana kɛ kɛlɛ sugu fɛn o fɛn a mana kɛ cogo o cogo soit dɔ bɛ kuma dɔ fɔ min man ka fɔ wala i bɛ ko dɔ kɛ min man ka kɛ kɛlɛ kɔni ma kɛ cogo o cogo i bɛ taa ni fila dɔ la kelen sɔrɔ a la o de kama fɔ ko a ma kɛ cogo o cogo ko nimisa bɛ kɛ i y'a faamu n'i ye misali ta sa Russie ni Ukraine ta in kan kumaw fɔra nka a bɛ yɔrɔ min na sisan a bila a mana ban cogo o cogo tiɲɛni mun kɛra nafolo da ka bon dɛ a se ka t'o la u bɛ nin o ma ban an mana fɔ k'a b'o nɔ la cogo o cogo nimisa tɛ wa nimisa don u bɛ nin e ni mɔgɔ dɔ fɔra ɲɔgɔn kɔ i ye sinikan fa tigi ye aw mana ja cogo o cogo a tigi tɛ ɲinɛ sinikan in kɔ a se ka t'o la u bɛ nin o don kɛlɛ bɛ ten de kɛlɛ bɛ ten a mana kɛ cogo o cogo wala i kuma dɔ fɔ min man ka fɔ wala i bɛ ko dɔ kɛ min man ka kɛ ayiwa a bɛɛ i bɛ ka nimisa la tubaarikala n bɛnkɛ ko ne ma ko i bɛ kɛlɛ ɲini i t'a sɔrɔ mais n'i ye kɛlɛ tigɛ i b'a sɔrɔ dɛ ko i bɛ kɛlɛ ɲini i t'a sɔrɔ mais n'i ye kɛlɛ tigɛ i bɛ kɛlɛ sɔrɔ dɛ n'i y'a tigɛ i b'a sɔrɔ a bɛ n'a fɔ ɲinini ye laɲini ye nka kɛlɛtigɛ bɛ i n'a fɔ i bɛna waleya kɛ n'i ye a waleya kɛ i b'a sɔrɔ a bila ne y'a ko ma cogo la ko n'i nana sigi k'a fɔ bon cɛ nin sigilen filɛ nin ye bɔgɔlantigi ninnu ko nin ye ko maa tɔgɔ ma fɔ olu b'o hakili ko ɲɔgɔn tɛ yen e yɛrɛ b'a dɔn a bɛɛ yɛrɛ kan parce que bɔgɔlan b'i la mais an b'i tɔgɔ fɔ i b'i ma kun mais n'a ye nin bɛɛ fɔ ko i ma kuma n'a wulila k'a da i ɲɛ kan a ye kuma fɔ nka a ye kɛlɛ ɲini i ma kuma wala o ye kɛlɛ ɲini mais k'a da i ɲɛ kan o ye kɛlɛ tigɛ o tɛ waleya kɛlɛ sa ko maa bɛ kɛlɛ ɲini i t'a sɔrɔ mais n'i ye kɛlɛ tigɛ i b'a sɔrɔ n'i y'a da ɲɛ kan a fana na wuli k'a yɛrɛ lafasa dɛ voilà o bɛ nin kɛlɛ dabɔra o ye kɛlɛ dabɔlen ye siga t'o la ala kana kɛ kɛlɛkɛla ye amina bisimila nafa foyi tɛ kɛlɛ la bilen siga t'o la bi ye marisi kalo tile fɔlɔ ye san 2022 don fasiribaw sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ kumaba dɔw ka se ka u ɲɛfɔ mɔgɔw ye faamuli ka se ka sɔrɔ ko dɔw la bilen alhamdulillah an b'a daminɛ l'indépendant o kɛn yɛrɛ ye an bɛ cogo di ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko k'a da nɛniliw ni ŋaniyasiriw kan walasa ka golomagalaba don jamana kɔnɔ ani ka a yɛrɛ yira k'ale ye cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye k'a daminɛ février kalo tile 27 tɛmɛnen na ko Mali sariya ko ɲɛmɔgɔw ye
sɛgɛsɛgɛli dɔw dayɛlɛ ka ɲɛsin eniya ibrahim kamara ma wasa a ka dɔn a ye wale in kɛ kun min na ka se ka fɛsɛfɛsɛ k'a ɲɛdɔn o ko kunnafoni laban y'a jira k'a fɔ ma kofɔlen a ye laseli ninnu kɛ k'a to kɔrɔwari k'a bɔra ye ko a na kɛ ni a bɛ Sierra Leone waati la Adama PSCG gwennen ko ka bɔ cadre d'échange des partis politiques pour la réussite de la transition kɔnɔ ka gɛn yɛrɛ wa ah bon o ma taa yɛrɛ o y'u gɛn ayiwa o ko u y'a jira k'a fɔ ko ɲakili min taara ka lase olu ma ko ka a ɲakili wuli ka bɔ yen wa ko cadre ɲɛmɔgɔw ka yafa ɲini kɛ olu fɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ CEDEAO kɛlen ka ɲakili minnu ta ka ɲɛsin Mali ma M5 RFP mɔgɔw y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko ko bɛ yɔrɔ min na sisan k'u b'a ɲini CEDEAO fɛ a ka an lamɛn ani ka ko dɔw kunbɛn k'a sɔrɔ u ma se lesɔ faso ka fasiri a sɛmɛntiya ka da ja dɔw carini na forobaɲɔgɔn kunbɛn bɔlɔlɔw sanfɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw ye sɛgɛsɛgɛli dɔw dayɛlɛ sariya ko sira kan an ka jamana caman cɛ ani kɔnɔfɛla na ko basigi b'a la ka na dɔɔni dɔɔni o basigi min b'a la ka na k'o de kɛra sababu ni sariya tigilamɔgɔw fana bɛ labɛn na walasa olu bɛ se ka segin ka taa yɔrɔ ninnu na cogo min na faso ka baaraw ka se ka daminɛ a yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen labila yen o kɔfɛ cakɛda min bɛ wele ko AGEFO ko fɛɛrɛw b'a la ka tigɛ walasa u ka baara bɛ se ka segin ka daminɛ ko kura ye cogo min na min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ championnat national ŋanaw ka kɛnɛba senandolaci siratigɛ la ko Joliwade Bamako ale kɔni ye a ka sariya boli ASOM kan awla ye tubarikala Beni Sebaga o tiɲɛ info matin ni jɔ kunkoloba ye n ye sɔrɔ ko ni musaka ko minisiri kunkoloba ye Sanu ko b'a la ka kuma ko an ka jamana juru min b'an ka jamana la ani kan ka mun sara CEDEAO ni UEMOA la ko a sera sefa wari miliyari 60 jate ma a bila an dan n'an bɛnna an b'a sɔrɔ n'an bɛnna dɛ n'u y'an ka nafolo labila kuma min o ko don o de n'an bɛnna parce que mun b'an bolo k'an to bɔ n bolo sisan ne ka juru b'e la n k'a fɔ e ka juru bɛ ne la ne ka wari maralen n'i fɛ ne ko wari tɛ di n'i ma wari di min ka juru sara cogo ayi a ti sara a kuma ka ca dɛ o kɔni o de ko n ko n'an bɛnna an b'o ɲɛnabɔ Ukraine ko farafina ka kiliyanton b'a jira k'a fɔ ko fɛsɛmanciya min b'a la ka kɛ mɔgɔw dɛmɛli la ka ɲɛsin farafinw ma ko a tɛ bɛn min bɛ tali kɛ HCA k'olu kɔni y'a ɲini Asimi fɛ ko bɛn sɛbɛn lawaleli ko siratigɛ la ko a ka hakilila yɛrɛ yɛrɛ da kɛnɛ kan walasa a ka se ka faamu o wale ko EMIA mɔgɔw tali ko siratigɛ la ko maa caman ko fiɲɛ yira baaraw kɛcogo la min bɛ tali kɛ Ukraine ni Russie kɛlɛ in fana na ko a gɛlɛya b'a la ka lase Mali ma cogo dɔ la a bila an dan awɔ ala k'an kisi gɛlɛya ma amina l'indicateur de renouveau a sɛmɛntiya k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna na an danbew ni an ka tabiyaw bɛ se ka matarafa cogo min na a ko dɔnba kuluba dɔ bɛ yen nɔ dɔnniba lajɛw k'olu ka baara dɔw daminɛna walasa ka se ka ko ninnu fɛsɛfɛsɛ ka ɲɛ ko eniya Ibrahim Kamara ye a yɛrɛ kofɔli min kɛ k'a fɔ ale ye cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye Mali la ko a kɛra kɔrɔwari jamana min kɔnɔ olu y'a jira k'a fɔ ko a ma bɛn u ma ko olu kɔni bɛ hukumu min kɔnɔ o ye CEDEAO ka fɛɛrɛ tigɛliw ye walasa ka se ka Mali jamana dɛmɛ a ka se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ Aigle du Mali olu ka kɛyɔrɔw la ko Mohamed Magasuba ale kɔni ye sekɔnɔmadomaw ka dimiya min su donnen kun don ko a ye o dumiya su wɔɔrɔ bɛ ka bɔ dɛgɛ kɔnɔ a bila o kɔfɛ sa min tali kɛ mena ka ko maa 5 olu kɔni fara bingani wale dɔw senfɛ yanfɔli la u ka kɛnɛyaso mɛ wele ko CCRF centre de référence a bila dan ko fɛn caman b'u jɛ u mago bɛ fɛn min na ko caman b'u jɛ yɔrɔ kofɔli na n'a y'o bila kɛrɛfɛ ne jumɛn notre printemps le printemps ne jumɛn ye waa kan de ni ye yada galini Amadu Kunfa Jawo ye ala k'u ta tiɲɛ amina u ye mɔgɔw tɔɔrɔ dɛ wallahi min tali kɛ barika ni takuba ka tagali ko la o ko nin kɔni ye sira labɛnni walasa an yɛrɛ dama ka se ka sigi ka kuma an ka gɛlɛya na yadunɔ Aliou Diallo ADP Maliba denfa don ko ale kɔni ye muso 200 ani 20 jate ka olu dege safinɛ baara la Kucala
RPM ko abe bolo min ko ngan ko ne kan farali man jamble farali ka ku ni farali man jaga wo nyona afo chili farali wa kana o ya no yo falen chili ma cha ayo kan chili am se ka farani wona ka so mi bonta me chili o mo bo don kala kala ko bo sraka Amargo no grande mi Malika sida ofe abla nan ko chambre de commerce nyamo ba jira ka fo luka jore mi nyewde ka fere ke wasa malidu mbako nya fe ko sika soro ka bla uka buluka isu bacili ka nya foldo afo yame le reporter asementia ka fo ko barado ko ni kurumu karla nafulu ku strategela san ba flani mo gani sawan nafulu barachu musakami ni barakanga keno jamana fe ako ko baro ko damna nakaba wako musaka mu kanga fara nyoka jamana ko nanno o do ni pour ni nyano fe ko barabala ka ke o fere ko sensible non o mbi talike kuna funi jumunu mi di ka nyisi malima ko wati sera o luka jo sa ablandan non ani ko Wagner tamashin fuy maye mali jamana ko no sega sel kala fe non France du ko bien ayo Mali tribune ala sementia ka fo mudubo mawu magalu ko ne sementia ka fo ko sida ko sorno do ma gullo jonathan nali mali ko nanno o ko kra hakla nyambayo shino jamana kula benen ka buluci fura coronavirus kama ka o million woro jatibla malika buluka ko na ke watna tan nuna akanyo ayo shino kuma do nanga jenyo wa kan kono jelen aw polisu ku lojuma susu ba kelen jate bina joka bla oluka buluka o singana ka kene wala championnat national senandura ci stratkela ko stade malien de Bamako be boka bina ni wachina bla Allah akbar ni yeso mutana kuna fone tele kwa boy amala kliga fe kan ne document ni wonche ayo tabarakallah yomne ma fo yijara wi trawra folo ba be psika fo abe se ka fo sawla bajamu ma jmene bembe afla bebe trawre de sewene do papier kan ambi wadi jmene la sa mo psika wuli bajamu le psika wuli fajamu la bon ifa jamu ni bajamu jamu mo jamu le mais kurana yɛrɛ la ko ma kan ka wele ba jamu la parce que bamanaw do mɔgɔw ka hakɛ to a fɔ kuma jugu tɛ dɛ ko maa bɛ sigi fa la mais maa si tɛ sigi ba la o tiɲɛ bamanan ko ten ne y'a mɛn bamanan kuma jugu tɛ siga bɛ se kɛ fako la siga tɛ se kɛ bako la bamanan ko ten ko siga bɛ se kɛ fako la mais ba kɔni maa si tɛ sigi o la o de kama u b'a fɔ jamu yɛrɛ kuma dɔ ba jamu do mais den kelen cɛ ko mais cɛ kelen denw k'o tiɲɛ fɔlɔ o fa jamu ye o tiɲɛ o kɔni o fana fɔra awɔ parce que bɛɛ min sɔrɔ kɛlɛtigɛ min nɔfɛ o ye fa jamu ye o ye fa jamu ye bamanan dere an bɛ jumɛn an ka jamana tɔgɔ di dɛ Mali nka an bɔra Mali la fɔlɔ an tun bɛ Sudan français la ka bɔ Sudan français la ka na kɛ Mali ye ka bɔ Mali ye yanni ka Sudan fɔlɔ an tun bɛ wele cogo di fɔlɔ tubabu an tun bɛ wele cogo di tubabu ka waati la o tɛ Sudan de ye o ye Sudan ye le Mali k'a ta tubabu waati la ka na fo an bɛ indépendance la an tun tɛ wele Mali o an tun tɛ wele Sudan o an tun wele cogo di tubabu nana yan k'an mara en 1898 olu y'an mara waati min na o ko an tɔgɔ ye territoire du Haut Sénégal et moins Niger u na waati u yɛrɛ dan na waati min na u y'a minɛ jɔnya juru la k'an mara jagoya olu yɛrɛ jagoya tɔgɔ dɔn an na k'a sɔrɔ an b'an ka mande la u y'an ka tɔgɔ bɔ a la k'u yɛrɛ jagoya tɔgɔ k'anw na o t'an wele ko mande ne de 1898 à 1902 tubabu mun y'an ye mara ka waati min na u y'an minɛ k'a kɛ jɔnya ye n'u bɛna an ka ko fɔ u b'a fɔ territoire du Haut Sénégal et moins Niger ka taa 1898 à 1902 o ma bɛn o ma o ko non an ka falen ko territoire de la Sénégambie et du Niger de 1902 jusqu'à 1904 o fana m'u bɔ ko i b'a sɔrɔ ko tɔgɔni ma bɛn ko bon sisan an bɛ ni jamana ni wele le Soudan français de 1904 à 1920
ko le Soudan français an bola fo wati mina an tara an tubabu ko am fara ngon na be indépendance ta ay indépendance ta ko le Soudan français ay fana ya ta Modibo ni Sénégal ko en 1959 ko non ce n'est plus le Soudan français mais c'est la République soudanaise ya vraiment on est indépendance du Sénégal au bon la République soudanaise la République du Sénégal vont former la Fédération du Mali donc entre la Fédération du Mali en Sénégal on m'a pas au Sénégal fana bien là parce que tout va ya dama mais on m'a dit on passera par au chemin ka do nyangi ka blanc donc au Sénégal me ben tuguni c'est que na ya fushi ko bona ou que indépendance ta Modibo c'est pas grave ce n'est plus la République de la Fédération du Mali maintenant c'est la République du Mali en 1960 au cas c'est technique là bon quoi c'est technique donc anga jamana to ko musoro kata tubabu ya mara 1880 1960 togo ñu deni au Sénégal et moins Niger territoire de la Sénégambie et du Niger puis le Haut Sénégal et Niger le Soudan français la République soudanaise la Fédération du Mali et la République du Mali nimbe fora jamana ni kelema to jara maintenant drapeau saba fana sorola wati mina en France bi djela anga drapeau ni France drapeau betu ye kele adam fra edme kado yiri mogoni tumbe chamanchela bleu blanc rouge wala tunye Mali drapeau Soudan drapeau do no yiri mogoni ka chamanchela ayeni Sénégalais indépendant ci ango anto fait comme drapeau courant de la ka dama aya ka vert jaune rouge ka yiri mogoni ta ka achela o yiri mogoni ni tumbe anga drapeau la ani Sénégal drapeau la o de tinye fédération drapeau ko dana ko ala ga yana o fetu bo ni la ale mu yanga ko tienre ko fédération du Mali c'est que chisoro o parce que domina fédération rebisigi drapeau bi yele ko fen fla de kera o fen fla de tamache jugu ka yara ke fédération chisoro ko lu sigle ko watina Mamadou Dia abna clé di Modibo ma ko clé bina ko flana u ye drapeau yele akunjugu ka wa jigi ka yele ka clé tuguni ko o ko flana ba yara ka shiti soro ni fenna o fadi boni de côté de ay tamation fo tamation fo bon ala kula ma ala sira la anti sira fema nyefo la mais armadien la il va y avoir tamation do a chemay doni parce que koko ba yira ngani te kele ma kele te kele te oufla la côté au fait la côté voilà ka ba yira que ninjela ma kele te do ba kon fait do ba kini sebe do ba kini fenge donc fédération tara amatema kala sabaka ou dona nyonna maintenant on Sénégal kele la Sénégal ko bon 6 ans et puis on Sénégal fa notre devise kele un peuple un but une fois Sénégal ko devise ni ko ni amboto drapeau fananto yelama mais mu yigri mo ni mbala mu ye Mali ki tamaji ambo boala ambilo local nona donc ye diri mo ni boka le local Alisa de Sénégal il garde même on a la même devise un peuple un but une fois Virgin Rouge Loloni Modibo pendant ce temps Modibo d'accord nous aussi on va garder un peuple un but une fois on ne change pas on garde les mêmes drapeaux Virgin Rouge mais am yiri mo woni ba ka ganzantoy donc drapeau fana choko flani o de ma on Sénégal mais avec drapeau anga ilme kene parce que antuma avec ngani akele mais diodon ma kelen ngani atlente mais jondo ambolo manto fobi alors dewa angolo tunte no de coup d'état fona gara Sénégal ko coup d'état ma Sénégal coup d'état kéré Sénégal coup d'état kéré en Afrique du l'Est uma amuro mina ouais jamfa gara famuna o jamfa gara o famuna no do ere famuna ouais jamfa gara parce que ma secret et puis mo mu secret mo musa Modibo no fait kanaya très spécial là o ko na sama bengue be ala mandi bakari bengue ko wat minu bo Modibo kumba ko sans futu ni rena na ka here di uma ko mo mun tura ko le de la febu kinjo an la fi rambiso ko terrain duru mo wa fla from malien
kana kana ka sigi Lafiyabugu an b'a tɔgɔ kan tabarikala i Tarawele i ni ce jite Kanbɛ awa